so ɲuman sɔrɔ o furumuso ɲuman in I bɛ taa sɔrɔ hali ni ko nani la ko min n'o ye ko gɛlɛn ye n'i bɛ fɛ ka taa sɛtanɛ sira kan o furumuso ɲuman in a b'i dɛmɛ k'i bila sira ɲuman kan ni kɛlɛ tɛmɛna I ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ fɛ ka sɛtanɛ sira ta ka dusu ta furumuso ɲuman I bɛ taa sɔrɔ a b'i waaju k'i bila sira ɲuman kan o tuma o de la kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye furumuso ɲuman sɔrɔ a bɛ komi I ka diinɛ tilancɛ sɔrɔ ko tilancɛ tɔ kelen k'i yɛrɛ k'i jija o la halisa n'an ye furu nafa ta k'a lajɛ diinɛ yɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ furu ale de bɛ kɛ sababu ye ni silamɛ ka ɲɛlafilɛli o bɛ surunya a b'a to a tɛ walimusow lajɛ I ka ɲɛlafilɛli o bɛ surunya wa furu bɛ an dɛmɛ ka cɛ k'o ka kurusi jala tanga wa muso fana k'a ka tafe bolo tanga o tuma nin bɛɛ lajɛlen furu bɛ nin bɛɛ lajɛlen lase an ma o de la kira sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto tuma min na a bɛ ka funankɛninw su ka taa kɛ furu kɛli kan jeunes su ka kɛ furu kɛli kan a ko aw jeunes ne kira sallallahu alaihi wasallam n bɛ aw yamaruya k'aw su k'aw kɛ furu kan aw k'a dɔn furu min filɛ nin ye o de b'a to aw ka ɲɛnafilɛli o bɛ surunya wa furu de b'a to fana fɛn min ye kulusi jala ani tafe bolo n'aw bɛ se ka o kɔlɔsi o tuma a ko ni maa min ni Ala ma furu se k'i ye a sɔrɔla ka sira wɛrɛ d'o ma min bɛ dɔ bɔ nɛgɛla la k'o tigilamɔgɔ ka duumɛ sun kan k'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ a ka nɛgɛla la. Ustad Wage yan'an ka tɛmɛ yɔrɔ la est-ce que an ka bi sun an bɛ sun min kɛla bi est-ce que o bɛ dɔ bɔ mɔgɔ nɛgɛla la parce que n'an sunna bi kuma kɔrɔ ye n'an sunna bi an bɛ mun dɔn suntigɛ la an t'o dɔn ka kɔ an ka sun yɛrɛ a dun fɔra dɛ n'i y'a kɛ a bɛ farikolo nɛgɛ a bɛ dɔ bɔ a la mais e bɛna fɛn min far'a kan est-ce que hadisa in maana a bɛ sɔrɔ an ta la wa an ka sun na wa n'an y'a kɛ ten cogo la hadisa in maana tɛ dafa an ka sun na parce que sun dabɔra ka farikolo la kɔngɔ ka d'a kan waati o waati ni farikolo fara ni kɔnɔbara fara k'a fɔ farikolo kɔngɔ tɛ a la bana tɛ a la o waati la I bɛ taa sɔrɔ farikolo nɛgɛla min b'a la o nɛgɛla a bɛ hitaji ka taa muso ma o tuma nka waati min na ni farikolo commencera ka kɔngɔ o tuma o bɛ kɛ sababu ye nɛgɛla min bɛ a la ka caman bɔ nɛgɛla in na nka n'a fɔra ni sun tigɛra e taara dumuni dun fo k'a dama tɛmɛ o tuma a bɛ taa sɔrɔ I ye nɛgɛla fɛn fɛn pɛridi tile kɔnɔ n'i nana I fa dumuni na kosɛbɛ o nɛgɛla bɛɛ lajɛlen bɛ segin o tuma hadamaden hali ni an bɛ sun na pour que kira ye nin kumakan fɔ a ka se ka nafa kɛ o la hali ni sun tigɛra an ka fɛɛrɛ kɛ ka dumuni ka o nɛmɛ o tuma o la hadisa in o kumakan bɛ sabati an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala k'an bɛn sababa ma. Ustad Kojo i bɔla ka an balimakɛ ka kuma ma n'o ye Wage yan'an ka se wa ɲininkali filanan ma est-ce que farangani b'i bolo k'a fara kan nafa minnu bɛ furu la dakurunya fila la yan'an ka se furu yɛrɛ kiti ma wa. Ayiwa nafa min b'a la furu nafa a tɛ se ka fɔ ka se a dan na a nafa ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ye kelen ta I bɛ taa sɔrɔ bolofaraw caman de bɛ bɔ a kɔnɔ ayiwa nafa dɔ ye min ye an bɛ se ka min fara kan o ye adamadenya yɛrɛ bɛ bugun cogo ɲuman na furu de b'a to adamadenw ka buguni bɛ to sen na dɔ bɛ fara an kan an bɛ caya an bɛ jidi Ala ye an dan ka dugukolo kalifa adamaden de la anw de b'an ka ɲɛnamaya k'a kan danni na Allah subhanahu wa ta'ala ye an fa adama fɔlɔ de dan a y'a dan n'a bolo ye n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na lima khalaqtu bi yadayi wa khalaqa minha zawjaha ka sɔrɔ ka furu ɲɔgɔn fana bɔ a la wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa donc cɛw caman bɔra olu de la musow caman fana bɔra olu de la donc furu min tɛmɛna danfɛn fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an fa Adama alayhi salam ani an ba Hawa ye donc o de y'a to adamaden kɔnɔ i m'a ye a bɛ fɔ ko adamaden an bɛɛ adamaden an bɛɛ de bɔra Adama na donc Adama de kɛra laslu ye furu de bɛ a to adamadenw bɛ caya mun ye adamadenw caya k'u kɛ maa miliyari hakɛ caman ye donc furu de ye o kɛ silamɛya furu min n'a dagalen don bon furu fana o b'a to den min bɛ sɔrɔ furu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ den ye den min bɛ se ka waso k'a kun kɔrɔta a bɛ kɛ den ye den min n'a a tɛ kun masulu société kɔnɔ donc furu de b'a to den bɛ kɛ den ye n'a tɛ kun masulu sɔrɔ ɲɛnamaya la ni furu tɛ ni den min sɔrɔla sira wɛrɛ fɛ min tɛ furu sira ye i bɛ taa sɔrɔ hali anw yɛrɛ ka laada la yan yanni silamɛya ka na i bɛ taa sɔrɔ o den ɲugun bɛ k'a la furu de b'a to adamaden bɛ se ka waso k'i kunkɔrɔta k'i disi gosi k'i ye danbetigi ye k'i ye halala ye
halala bɛ sɔrɔ furu de kɔnɔ mais den min sɔrɔla sira wɛrɛ fɛ min tɛ furu kɔnɔna ye a den tɛ se k'i kunkɔrɔta den de b'a to adamaden bɛ se ka waso na furu de b'a to adamaden bɛ se ka waso k'i kunkɔrɔta k'a fɔ ale ye den ɲuman ye a tɛ ɲugun a yɛrɛ la o b'a to faw tɛ jalaki baw tɛ jalaki nin ye furu nafa dɔ ye furu nafa dɔ ye fana ye jumɛn ye tuguni yɛrɛmabila furu de b'a to an bɛ kisi o ma bajanbilaya min bɛ jamana kɔnɔ donc adamaden ni bagan ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ an bɔ ɲɔgɔn na furu y'a sababu dɔ ye bagan dɔw fɛ furu tɛ yen min nin ye karisa muso ye ou bien nin ye nin fɛn muso ye o tɛ yen ou bien nin ye nin fɛn a mana sɔrɔ a mana nɛgɛ da cogo min na o bɛ kɛ ten donc ni mɔgɔ min fana ma nin labato i bɛ taa sɔrɔ e misaliw bɛ kɛ i n'a fɔ bagan misaliw inhum illa kal an'ami bal hum adal i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ ala ye e dan ka i kɛ adamaden ye ka hakili d'i ma ka nabi ɲuman ci i ma ka kitabu ci i ma ka i fisaya ni fɛn caman ye ni mɔgɔ min ma nin si labaara donc bagan bɛ fisaya n'o tigilamɔgɔ ye donc bajanbilaya min bɛ yen n'a bɛ bagan dɔw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na hali bagan dɔw dɔw bɛ kelen bɛ ka u ka fɛnw organiser adamadenya yɛrɛ tabiya u kelen bɛ k'a labɛn furu bɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais ni mɔgɔ min ko furu ko ka dabila ou bien furu tɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ nɛgɛ bɛ da sira dɔ fɛ ten min ye haramu ye o bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ caman ye a kɔlɔlɔ la a dɔgɔmani o ye bana jugu min carinen bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni fura ma se ka sɔrɔ a la n'a bɛ ka adamaden hu faga donc furubaliya ani furu sariya labatobaliya o de bɛ ka na ni nin halaki ye diɲɛ kɔnɔ donc furu fana a bɛ kɛ sababu ye i n'a fɔ an balimakɛ da sera cogo min na adamaden bɛ se a yɛrɛ la i bɛ kɛ adamaden min ni i tɛ jɛngɛ a b'i dɛmɛ jɛngɛnibaliya la a b'i dɛmɛ i kana jɛngɛ naam i bɛ tilen o tuma furuɲɔgɔn min b'i la bɛɛ b'i dɔn ni min ye i b'i wasa don o la aw fila de b'a wasa don ɲɔgɔn na donc danaya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ cɛ bɛ da muso la muso bɛ da cɛ la o kɔnɔ naam a bɛ so ɲini hali luwansew tɛ sɔn sotigiw tɛ sɔn ka so d'a ma o yɛrɛ muso b'a bolo donc musotigi i bɛ taa sɔrɔ bonya b'o kan walama muso furulen sigida yɛrɛ la société kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ bonya b'o kan ka tɛmɛ hali sigida min ou bien société min tɛ silamɛ société ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ furulen i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye bonya ni tanga dɔ bɛ da i kan min tɛ da mɔgɔ min ma furu kɛ kan donc nin ye nafaw ye an tɛ se ka min fɔ ka se a dan na nin ye furu nafa dɔɔni ye naam Ustad Wage nafaw an ye diinɛ ta fɔ yala kɛnɛya ta fan fɛ ani socialement miniti 3 kɔnɔ ka da kan Kamala bɛ k'i bolo kɔrɔta idan an ko halisa ka dɔ fara an balimakɛ Kojo ka kuma kan n'an bɔra diinɛ yɛrɛ nafa kɔnɔna la ka na nafa min société nafa ani kɛnɛya nafa an b'a ye k'a fɔ hadamaden ka se ka lafiya sɔrɔ a ka se ka lafiya sɔrɔ ka basigi sɔrɔ n'a y'o fɔ o ma ko al-istiqrar wa sukunu nafsi o tɛ se ka sɔrɔ ni furu tɛ hadamaden bɛ se ka n bɛ fɛ i ka segin a kan parce que i bɛ se ka lafiya sɔrɔ so ɲuman bɛ n bolo mobili ɲuman bɛ n bolo mais lafiya dɔ bɛ yen nɔ min ye ni lafiya ye ani basigi o tɛ sɔrɔ fɛn foyi la ni furu tɛ an b'a dɔn ni wa cɛkɔnɔ ye nin mɛn o de y'a to Alahu subhanahu wa ta'ala kuranɛ kɔnɔna la kelen ka fɔ ko wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha o tuma ni wari tɛ se ka nin yɔrɔ sɔrɔ mobili ɲuman bɛ n bolo so ɲuman bɛ n bolo o tɛ se ka nin basigi sɔrɔ f'i ka furu de kɛ f'i ka furu de kɛ i bɛ sɔrɔ k'o basigi sɔrɔ o tuma hadamaden hakili ka se ka sigi ka se ka basigi sɔrɔ o tɛ se ka sɔrɔ abadan ni o tuma furu tɛ nin ye ni lafiya yɔrɔ ye o de la kira sallallahu alaihi wasallam i kanto ustad hakɛto nin yɔrɔ la i bɛ tɛmɛ ɲɛfɛ dɔɔni litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma o fana tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ la ni aya kelen ala y'o de fɔ inshallah o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn naani bɛ yen nɔ ko ni maa min y'o sɔrɔ k'a bɛ komi i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fɛn naani n'i y'o sɔrɔ k'i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ i ka dusukun sɔrɔ dusukun min bɛ ala barikada dusukun ɲuman ka nɛn sɔrɔ nɛn min bɛ ala kosuma kɛ
ka farikolo sɔrɔ farikolo min bɛ se ka sabali ala ka latigɛw kɔrɔ ka furumuso ɲuman sɔrɔ furumuso min tɛ i janfa a yɛrɛkun na wa furumuso min t'i ka nafolo labila a ko n'i ye nin fɛn naani sɔrɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ami Alahu rabbal alamin a tilala k'i kanto ko mumini tɛ fɛn sɔrɔ fɛn min bɛ muminu nafa ala ɲɛ siranɲɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka tɛmɛ furumuso ɲuman kan ala ɲɛ siranɲɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko mumini tɛ foyi sɔrɔ min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ furumuso ɲuman kan n'an bɔr'o la Ustaz Ibrahim an b'a ye k'a fɔ jaja furu yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka fantanya yɛrɛ fana kɛlɛ fantanya ne hakili caman ko an t'a kɛ ko parce que a wari ko furu bɛ fantanya yɛrɛ fana kɛlɛ société kɔnɔna la ni société min bɛ fɛ fantanya ka kɛlɛ ka bɔ a ka société kɔnɔna la o société kan ka funankɛninw ɲɛsin ka taa furu ma munna ko ka d'a kan ko i bɛ baarakɛbaliya ye waati caman baarakɛbaliya ni chômage walima n'i y'a mɔgɔ min ta chômeur wa ni maa minnu tɛ baara la n'i ye jate kɛ i bɛ taa sɔrɔ a 80% bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu n'u furu muso t'u bolo a komi n'i ye statistique kɛ musotigiw ni cɛganaw ni ɲɔgɔn cɛ chômage la baarakɛbaliya la i bɛ taa sɔrɔ baarakɛbali fanba bɛɛ lajɛlen ye muso tɛ mɔgɔ minnu bolo ye o kɔrɔ jaja ni hadamaden ye furu kɛ dɔrɔn furu in de bɛna kɛ sababu ye k'a pousser ni k'a bila baara la a bɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam ko maa saba bɛ yen nɔ ko ala y'a kɛ hakɛ y'a yɛrɛ kan k'olu tigilamɔgɔw dɛmɛ o fɔlɔ-fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye maa min bɛ jihadi kɛ ala ka sira kan ani furukɛla min bɛ fɛ k'a yɛrɛ tanga ka bɔ jɛnɛya ma ko Alahu subhanahu wa ta'ala y'a kɛ hakɛ y'a yɛrɛ kan k'a b'o tigilamɔgɔ dɛmɛ ani juru bɛ maa min na ni a tigilamɔgɔ a bɛ jɔnya dɔ la a ka laɲini ye a ka se ka o sara pour que a ka se k'a yɛrɛ bɔ o jɔnya la o tuma ko ninnu maa saba ko a kɛra hakɛ ye ala k'a ka ninnu dɛmɛ an bɛ kuma laban ni kira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ko cɛ dɔ nana kira fɛ sallallahu alaihi wasallam yashku ilayhi al-faqa a nana ko ala ka ciden a ko fantanya de bɛ ne la dɛ fantanya de bɛ ne la fa amarahu an yatazawwaj a fantanya b'a la furu kɛ fantanya de b'ale la a nana ka n'o fɔ kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam o tuma kira ko a ma k'a ka taa muso furu muso furu dun musaka dɔ y'o ye dɛ o dun ye musaka ye ko o tuma ko nin b'a yira k'a fɔ ko furu ye sababu ye li jalbi rizqi wa fati abwabil khair in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi barakallahu fi o tuma nin b'a yira k'a fɔ furu bɛ kɛ sababu ye ka fantanya kɛlɛ ka bɔ société kɔnɔna la n'an ye kɛnɛya yɔrɔ ta teliya la an b'a ye k'a fɔ furu bɛ hadamaden farikolo yɛrɛ kɛnɛya santé fanfɛla la dɔnnikɛlaw nana yira k'a fɔ ni hadamaden ye furu kɛ an kan bɛ furu min bɛ kɛ sira ɲuman na sariya sira kan o tuma ni hadamaden y'o furu nin kɛ o tuma dilan min bɛ tɛmɛ a n'a furumusow ni ɲɔgɔn cɛ lawa min ni o bɛ bɔ a farikolo la ko an k'a dɔn k'a fɔ o lawa min ni o bɛ mara farikolo la ko n'o ma bɔ cogo sɔrɔ k'o bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase hadamaden ma a farikolo la ko tuma dɔ la k'o tɔɔrɔ bɛ se ka taa se fo ni yɛrɛ bɔli ma sa a bɛ komi n'i ye misaliya ta sisan nɔnɔ kumu n'i y'a kɛ bidɔn kɔnɔ k'a datugu a tɛ firigo kɔnɔ ni kalaya nana a kuma ka ca dɛ n'a mɛnna ka mɛn laban na a bɛ exploser ko tuma dɔw la dɔnnikɛlaw ko tuma dɔw la o tuma n'i y'a sɔrɔ diinɛ bɛ maa min bolo o tigilamɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ a b'a yɛrɛ minɛ ni sun ye ni sabali ye diinɛ tɛ min bolo an k'o ko fɔ o tuma o tigilamɔgɔ min b'a yɛrɛ minɛ k'a yɛrɛ minɛ ten cogo la o tuma n'a ma furu kɛ ko tuma dɔ la ko o bana ahyanan k'a bɛ se ka taa se hakili tiɲɛ yɛrɛ bila a tigilamɔgɔ la wa ko tuma dɔ la k'a bɛ se ka taa kɛ bana ye bana min laban bɛ se fatuli yɛrɛ ma Ala k'an kisi ka bɔ nin b'a yira k'a fɔ ko furu yɛrɛ hali santé yɛrɛ fanfɛla la a bɛ kɛnɛya lase hadamaden ma hadamaden farikolo la ka d'a kan laban min bɛ farikolo la Ala y'a da bɔli de kama o tuma pour que a ka se ka bɔ ni sira ye sira min n'o ye sira ɲuman ye o tuma o ye furu sira dɔ ye ya rabbi Ala k'an bɛɛ sababa ma inshallah halisa an balima Sunna TV lajɛbagaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ sigi ka fɔ kɛnɛ kan an bɛ ka kuma fɛn min kan bi o de ye mun de y'a to hadamadenw bannen don furu ma a cɛ a n'a muso an ko an tɛ se ka o fɔ cogo si lajɛlen na fo an k'an da tu furu yɛrɛ ye mun ye nafa minnu bɛ furu la ka d'a kan la ni hadamaden n'i ye fɛn nafa dɔn i bɛ n'i cɛsiri
n'i y'a ye sɔgɔmada joona fɛ an bɛ wuli ka sɔrɔ an ɲɛma ko tuma dɔ la ka sugu sɛgɛrɛ an b'a dɔn ko nafa dɔ de bɛ sugu la k'an ka bureau sɛgɛrɛ b'a dɔn nafa dɔ de b'a la an bɔla k'an mɛn sisan karamɔgɔ ka kuma kɔnɔna na nafa min bɛ furu la hadamadenya kɔnɔ nafa min bɛ furu la diinɛ na nafa min bɛ furu la fo kana se kɛnɛya ta fan fɛ ma an b'a la deli Ala ka faamuyali ko ɲɛnama Ala k'o d'an ma an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ nin jɛmukan in halisa a bɛna continuer wa a sigiko 2nan